Mali ngaralali ko kura ka ɲɛsin furancɛ fanga ka lajɛ bolodalen ma juin kalo tile 18 na jamana sariya sunba bayɛlɛmali taabolow kan kulu fɛ minnu ye wele bila kalata lawaleyaliw ani fanga seginniw na sibiliw ma teliya la. Kongo sanji jusuruba kasara min ye dugudenni 2 halaki RDC kɔrɔyan fanfɛla la dɔgɔkun tɛmɛnen na mɔgɔ fagata jatew tɛmɛna 401 na ka kɛ kasara ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ u ka jamana kɔnɔna na nagakɔrɔ gouverneur ka laselila bin tɛnɛ na. Niger sɔrɔdasi 7 fagara karidon na ka sababu kɛ u ka bolimafɛn taamara dugujukɔrɔ mugu pɛrɛntaw kan tilaberi tilebi yan fanfɛla la dansogokɛlaw kɛlen bɛ ka lamagaba bila yɔrɔ min kɔnɔna na garde nationale GNN ka laseli la. Ce n'est plus de la justice. Sénégal fanga garadabaga kamalen Ousmane Sonko ma sɔn ka taa bin tɛnɛ in na a ka kiiri kɛnɛ kan ka da kiiri kɔsegin weleli kan min bɛna se ka dankaridi kɛ a ka cɛbɔya la sankura nata la a tun ye laseli kɛ karidenw sufɛla la k'a tɛna taga jaabili kɛ n'a ka lakanaw ma sabati.